Muso TV jabarani lajɛbaaw n b'a fɔ yen ko aw ni su aw dansɔgɔ aw ni ko donsow ka kɛnɛba min a sigilen bɛ Muso TV jabarani fɛ i k'a dɔn a waati a dafara coyi Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ farajɛla kɔnɔ an ni aw baro tɛ banna anw fɛ sabula ni jamukan in a bɛ sigi aw tɔgɔ la a bɛ sigi aw kanu kama a bɛ sigi aw la diyaba kama su in na i k'a dɔn an taamara kojugu an taara belebele dɔ an taara ka taa ale yɔrɔ ɲini fo Côte d'Ivoire jamana kan u b'a fɔ ngɔnifɔla belebele dɔ ma ye ko Burama Fane Marufane denkɛ i k'a dɔn Dankɔrɔba ye Yɔrɔ Sidibe ale ka kalanden don min tɔgɔ ye ko bi anw garizɛgɛra ale la a bɛ Mali kɔnɔ yan Saran Yɔrɔ Sidibe ale fɛ yen ɔ Yɔrɔ ka yamaruya kɔnɔna la a sera anw fɛ yan Muso TV sanfɛ anw ni ale hakili jagabɔ min mana kɛ aw garizɛgɛ ye an bɛ n'o di aw ma an kanuba caman bi yan u farala an kan o n'a ka kalandenw yɛrɛ an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'a dɔn jigiyabulon donni ani jigiyabulon cɛdenw bɛɛ lajɛlen u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan u ka représentant min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan o fana nana fara anw kan bi an n'a ka jɛ ka baara in kɛ Baba Kulibali Sacré Dankɔrɔba in ka bɔ arajo Sewa la a fana bɛ anw fɛ yan su in na Marufane denkɛ Burama Fane ka bɔ min ka bɔ jɔn na i dansɔgɔ ni ko i dansɔgɔ ni ko an ba Bamadan Touré an bɛ Ala fo a barika la ka kira fo k'an fa fo k'an ba fo ne ci k'an karamɔgɔ fo namu k'o wale ɲuman dɔn a barika la ne ye Burama Fane ka bɔ San dansɔgɔ San dugu juma namu siyansoba nka Ala ye koro wɛrɛ sigi don namu masanw garijɛgɛ la o de ye Ala sago i sago a barika la ka fara namu Numukɛ Fane la ka fara Cɛjugu Konate la namu ka fara Madu Fane la ka fara Sata Konate la a barika la Ala sago i sago baro in kɔnɔna la n ye Numukɛ Fane tɔgɔ mɛn a la Numukɛ Fane tun ye jɔn ye Numukɛ Fane ne fa ye to ni kala sɔrɔ ale de kɔ ne fana b'o ka sira de kan dansɔgɔ a barika la karamɔgɔ Fane ka bɔ i ka dɔn anw fɛ yan San dugukolo kan nba kanu ani hakilina jumɛn de ye i bila i ka n'i yɛrɛ sɔrɔ donsongodifɔ kɔnɔna la Bamanani namu ne ye ɲininka o la o tɛ baasi ye namu an bɛ donso den n'a ba fo fɔlɔ ka soma den n'a ba fo farafinna farajɛla Bamadani namu n bɛ n karamɔgɔkɛ fo dansɔgɔ n'o Saranyɔrɔ ye namu sabu min ne sɔrɔ donsokɔni na a ka jan i n'a faamu namu n bɛ dɔɔnin f'i ye aro ne cɛw bɛ diya n ye kuma ka gɛlɛn namu sinon yanni ne ka donsokɔni na sɔrɔ ne bolo donna to ni kala de la namu n ye dɔɔnin tɔmɔ donso yi kɔ ŋɛɲɛ kɔnɔ Ala ni n karamɔgɔ yɔrɔ barika la namu an tol'o kɔnɔ sabu dɔ le nana su fɛ ne ye sogo dɔ de faga sogo in tun ye mangaran de ye namu sogo dɔ bɛ kungo la ko mangalani ne y'o de tɔmɔ donsow kɔ Ala y'a kɛ ne tununa ni sogo in ne tununa ni sogo nin ye namu ne taara farajalan dɔ de sɔrɔ kɔ b'a a kɛrɛfɛ o tun ye n siɲɛ fɔlɔ o wula kɔnɔ o wula bɛ dugu min na namu o tɔgɔ ye ko Kebi namu a kɛla Kebi wula kɔnɔ donc ne de ye Ala minɛ sa komi ni n siɲɛ fɔlɔ ye yan namu a fɔla ko sogow bɛ yan n kana munumunu donsow kɔ ni ye na sɔrɔ na taa di mansaw ma ne ci ne ye gweni kundo dɔw k'a ma ko tasuma k'an da namu n ma jɛ sogo in kɔ nka n sɛgɛlen don ne de ye n da ye namu ŋɔniko in nana o kɔnɔ
kuma mana gɛlɛya cogo cogo a lakalibaga ye karamɔgɔ ye dɛ siga t'a la a sɔrɔ ne karamɔgɔkɛ n bolo don fɔlɔ to ni kala le la naamu to ni kala yɛrɛ ye jumɛn to ni kala ni k'a mɛn ko donso fɔlɔ marifa ko tile tun ma bɔ i y'a ye naamu donsow tun bɛ kungo yɛla ni kala de tubabuw k'a ma ko flèche skei kabako flèche in bɛ bila fɛn min kɔnɔ o de ye ton ye ni tiɲɛ sisan an ko saki sinon ton o ye fɛn ye fɛn min i b'a ta k'a da i yɛrɛ la o de ye ton ye kabako komi dugutaga doni naamu i ka baarakɛ saki o de ye ton ye kala fana tun bɛ bila fɛn dɔ de kɔnɔ o de ye ton ye siga t'a la n karamɔgɔ ye min fɔ n ye n bɛ kalanbulon kɔnɔ donc kala le bɛ bila ton de kɔnɔ kabako i y'a faamu donc ni donsokɛ ye sogo ye a bɛ kalakisɛ kelen bɔ k'o don ka bɔ ton kɔnɔ ka sogo bon n'a ye siga t'a la olu tun t'a jɛla dɛ n'o turula yɔrɔ min o sogo tɛ se ka mɛtiri dama siga t'o la e karamɔgɔ Fani n bɛ fɛ k'a dɔn awɔ a ka di ne madani n b'a fɛ ka don donsonŋɔni fɔ la awɔ yala n kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka s'i ma pour que an ka se ka tɛmɛ ni baara in e dansɔgɔ naamu bamadani ne kalala min na n karamɔgɔ ye min fɔ n ye e madani ka donsonŋɔnifɔ kanu e b'a fɛ ka kɛ nkɔnifɔla ye i bɛ taa sɔrɔ nkɔnifɔ kɔrɔw rɔ nkɔnifɔla kelen bɛ kɛ yen o kanu bɛ e minɛ a ka di ye k'i kalifa o ma sabu diɲɛ kalifa ye siga t'a la e de bɛ wuli k'o sɛgɛrɛ i bɛ se ka woro 10 san k'a sɛgɛrɛ fɔlɔ n'i y'a sɛgɛrɛ i b'a fo a b'i bisimila n'a y'i bisimila i b'i fɛla fɔ a ye n'i b'a fɛ k'i n'i bolo don donsonŋɔnifɔ de ka di e ye i b'o laɲini de k'a fɛ n'o fana bɛnna karamɔgɔ nin ma o donni bɛɛ o tɛ se ka k'i bolo donni ye dɛ a b'a fɔ n y'a mɛn i bɛ se ka waati kɛ timinadiya la taa ni ka segin la don dɔ n'a y'a kun minɛ a bɛ se ka laɲini kɛ e fɛ sisan i bɛ sɛba ni dondo ɲini ani dankunguru 10 i bolo bɛna don sabu ɲama bɛ ko i la o sɛba ni dondo n'a y'o minɛ o tuma na a b'i ladon siraw fɛ i yɛrɛ ka timinadiya ani ka majigi o bɛ sira tɔ in dayɛlɛ n'i bɛ fɛ ka don o y'o sira ye n karamɔgɔ min fɔ an b'a karamɔgɔ Fani n bɛ fɛ ka o ɲininkali min fana tɛngu in na an b'a o ye aw ngɔnifɔlaw yɛrɛ an b'a aw ni donsokɛ yɛrɛ cɛla an b'a a bɛ cogo di donsokɛ yɛrɛ ye jɔn ye aw bolo i dansɔgɔ ye ne ko bamadani hali bi an bɛ Ala fo barikala jɔn tɛ foyi ye Ala kɔ ni tiɲɛ an filɛ min kuma min na Ala de y'a latigɛ donsokɛ madani donso tɛ so kɔnɔ fɛn ye ma a wolola so le ka mɔ so i n'a mɛn donsoya tana dɔw de b'a kɔnɔ donsokɛ o de wula kɔnɔ sogofin ni sogogwɛ kutigɛ sogo nɛŋmɛɲɛ bindon sogo furadon sogo donso de b'a muso to yen k'a den to yen k'a balimaw to yen ka don sajugu rɔ ka don gungurunjugu rɔ ka don jinajugu kɛlɛ ka sogo faga kabako ka na kɛ ka adamadenw n'i ma hinɛ so o le donsokɛ de i n'a mɛn donsoya a bɛ ju bɔ nduwani faga la n y'a mɛn karamɔgɔw la a fana bɛ labanw la dɛ ka daminɛ tuga la a bɛ daminɛ tuwani faga la a bɛ labanw la parce que ne bɛ ne kala marifa ci la sisan e tɛ sogobaw yɔrɔ la fɔlɔ fo e de ka don k'a daminɛ kɔnɔmisɛnninw wɔlɔninw ka yɛlɛ i bɛna to donsokɔrɔw kɔ
i bɛ fura dun sogo dɔn i bɛ kutigɛ sogo dɔn o de ye donsokɛ bon n'i nana kɔrɔ e tɛ se k'a sogobaw gɛn ka kun o la bilen a laban ni muguci nɛgɛ e minɛ parce que marifa nɛgɛ bɛ marifa cila minɛ komi ji min lɔgɔ donc ne tɛ se wulajan sɔrɔ bilen fo e kana sodala kanɔnɛw de faga o kosɔn a bɛ daminɛ dɔɔnin faga la a bɛ laban yen gɔnifɔkɔrɔw y'a fɔ la ten donsokɔrɔw y'a fɔ la ten o kɔrɔ de ne o le donso de a dansɔn karamɔgɔ Fani aw minnu ye gɔnifɔ la yala aw bɛ se ka kɛ donso ye wa n'aw tɛ se ka kɛ e dansɔgɔ anw tɛ se ka kɛ donso ye anw tɛ se kɛ donso ye cogo si la anw de ye donsokɛ de ye muso de ye awɔ sira jumɛn anw de ye donsomuso ye o bɛ kɛ cogo di awɔ kurusi b'anw na kurusi bɛ donsokɛ la bamadani hali ni don lɔgɔ t'e la i ka so ne y'a lɔ k'i muso bɛ se najuman tobi la ni kɔngɔ in minɛ i miiri bɛ jigin so la dɛ i n'a mɛn kurusi b'anw na kurusi bɛ donso la mɛ ngɔnifɔla n karamɔgɔ yɔrɔ y'a fɔ n ye cogo min donsokɛ a muso y'i ye kamasɔrɔ mun fɛ ne ko i muso ma ko danya a bɛ dan ye nin kɛ a bɛ nin kɛ furu kun ye jigiya dɔ de ye dusukasi bɛ furu rɔ o tɛ furu ye dɛ o fana tɛ cɛ ni muso ye donc a kɔrɔ filɛ gɔnifɔla le bɛ donsokɛ la sawa k'a la sitana k'a bila ko ɲumankɛ la k'a tila k'a bila kojugukɛ la k'a la kasi ka tila k'a la yɛlɛko anw ni donsow ta cɛ ni musoya bɛ yen de i karamɔgɔ Fani aw minnu ye gɔnifɔlaw ye i bɔra k'i da maga yɔrɔ kuma la aw bɛ gɔnifɔla aw minnu ye gɔnifɔ ye aw bɛ donsokɛ la farinya cogo di k'a bila ka taa yɛrɛ faga fɛn kama ka t'i yɛrɛ d'a ma aw b'a kɛ ni kan jumɛn ani daruya jumɛn i dansɔgɔ an y'o mun sɔrɔ an karamɔgɔw la fɔlɔ kuma tun bɛ donsokɛ dimi de sisan ne yɛrɛ b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen e ma deli k'a kɛ ne dun ye e muso ye ne b'a fɛ o kɛbagaw tɔgɔ bɛ wele yɔrɔ min na e tɔgɔ ka wele ne bɛna kan dɔ de don e tolo la mun bɛ dusu di e ma e ka se k'o tɔgɔ ɲɔgɔn sɔrɔ o kosɔn ngɔnifɔlaw b'a fɔ n sɔn jamu na ne k'i sɔn tɔgɔ la a kɔrɔ do k'i sɔn jamu la ala n k'i sɔn tɔgɔ la donsokɛ de bɛ ngɔnifɔla sɔn jamu na i b'a sɔn tɔgɔ la ka sɔrɔ e de y'a lawuli ka taga kumakan don donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ ni kumana la a bɛ dimi parce que bamanankan a kɔrɔdɔnbaga de b'a valeur dɔn i dansɔgɔ ko n'i ye ɲininka o la o diyara n ye karamɔgɔ Fani aw minnu ala y'aw garisɛgɛ ngɔni na est ce que waati dɔ aw bɛ tugu donsokɛw ka taa wula kɔnɔ aw n'u ka wula fantan ka banta ɲɔgɔn fɛ wa i dansɔgɔ ko abarika bamanan n'i ye ɲininka o la n bɛ se k'o namu namina wa n bɛ se k'a fɔ n ko ayi parce que bɛɛ tɛ o hukumu kɔnɔ n'o tɛ normalement ngɔnifɔla n'i taara donso cɛ kɔ wula kɔnɔ i bɛ donso lɔ cogo di donso tɛ se ka dɔn so kɔnɔ parce que donsokɛ fanga ka bon sofɛn ma nka n'i tugula i ka donsokɛ kɔ ka don ŋɔɲan kɔnɔ sogo bɛ bɛlɛ cogo min sogo bɛ faga cogo min ni sogo fagala donso u tɛ sogo ta ten u tɛ sogo ta ten kungo kɔnɔ u bɛ ko dɔ de kɛ ka sogo ta wa donsokɛ yɛrɛ bɛ kan dɔ de fɔ ka sogo ɲɔri dɔw ko bɛlɛnin kabako donso de b'o kɛ donso de bɛ se ka sogo to kɛnɛjɛ la k'i taama ka siɲɛ la ka taa a fantanya k'a bantanya kabako o tɛ kɛla sabu kɔ dɛ nka ne ma taa donso kɔ e tɛ se k'o faamu dɛ o kosɔn ne kɔni ka kalanbulon kɔnɔ madani hali donsow mana wuli bi k'an ka taa ne bɛ n sara n karamɔgɔ la n b'o bɛɛ sara pour que n ka ko ye ka ko dɔn mais est ce que a bɛ kɛla bi wa don min tɔgɔ ye ko bi fɔlɔ an tun b'a mɛn k'a bɛ kɛ mais est ce que bi ngɔnifɔlaw bɛ taa donsokɛ nɔfɛ wula kɔnɔ a bɛ kɛ man ca dɛ mais mun de y'a bali mun y'a bali bɛɛ n'i kalan cogo bɛɛ n'a kanufɛn ngɔnifɔla dɔw yɛrɛ an b'a mun yɛrɛ la ko kala t'olu sen wasi mais ale bɛ fɛ donsokɛ kana sogo d'a ma
donso kɛ de ko te wa gonfola dɔw b'o fɔ ko kala t'ale ko sen kala wasi. t'olu sen sɔgɔ mun kosɔn mais donso cɛ ka taa faga kana k'ale to dalen voilà k'ale dalen to so o ye furumuso i y'a faamu a bɛ fɔ o ma kɔɲɔmuso naamu donc kɔɲɔmuso bɛ n'a a ladon cogo don de ye tiɲɛ donc gonfola bɛɛ t'a kɛla mais a kelen kelenninw bɛ yen mais o tɛ kɛ donso ye dɛ i ye gonfola le gonfola de i tɛ kɛ donsori i tɛ kɛ somari i tɛ kɛ muridi n y'o sɔrɔ n karamɔgɔ yɔrɔ kɔ Fani ni e tugura ka taa donsokɛ nɔfɛ kungo kɔnɔ donsokɛ ye sogo ci e jɔlen ɲɛna Fani i yɛrɛ dalen b'a la nin ye sogo dakabana ye a y'a gosi ɲɛna k'a bi e bɛ kɛ cogo di bamadanni o bɛ sawa min na se ne ma o bɛ dusu min di ne ma o bɛ fierté min di ne ma Ala de b'a dɔn Simbo mɔgɔ sugu ye sugu de n'i y'i sugu to yen i tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sugu ye wa i tɛ k'i fa i tɛ k'i bɛnbali ne bɛ sawa ne bɛ content wa ni ne n'o donso ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan bamadanni n karamɔgɔ n kalan min na n bɛ bi kan fɔ ka sini kan fɔ a kɛ ɲɛnabaaw bɛ yen n b'o dɔ b'u ɲɛna mana dɔ di yan i y'a faamu o kɛla Korowari Dawukoro Dirisa Sanu Ala ka hinɛ a la n ye cɛbakɔrɔ n'a yalala Ɲamaden dɔ dɔɔni namu a bɛ dugu bolo Ala ka hinɛ a la ni yaraba mi a tolo mana kasi a tɔgɔ jugu tɛ n da a ye su 3 kɛ n fɛ Bamakɔ yan Simon namu o y'a sɔrɔ Korowari ferekelen don dɔɔni Dirisa Sanu a ye n kanu a bɛ n ka sɔnw lamɛn Samawusu fana bolo o fana bɛ dugu kɔrɔ n b'a dɔn a wulila ka n ka yɔrɔ ɲini ka taa n ye a ye n wele an taala Dawukoro an ye su dama si Dawukoro an taala Bayankoro namu o y'a fa sigiyɔrɔ ye namu an taala su 2 fɔli kɛ a y'i kali k'a bɛ n sɔn samaku la namu a b'a kɛ a y'i kali k'a bɛ n sɔn sigiku la su kelen namu a b'o sogo 2 ku di yan k'o kɛ furusiri worosɔngɔ ye a n'a fini ne ko n furu min kanu n k'o jala n ye dɛ a barika sogo la yanni n y'a ka a ye mais donso n'i bɛ taa wula nin kɔnɔ n'a ma kɛ i ma baasi ye i fana ka fɛnnin dɔ kalifa n na n k'i senna bɔ ka t'i bilasira a ko ŋɔnifɔ i kana na n don kunkɔrɔ fari sogo min bɛ e la nin e ni ne mana taa kunkɔrɔ e tɛna tunu n ko Simbo n ko ne yɔrɔ siri bɛ ka kalanden n ko ni n tununa cogo cogo n na ɲabɔ an taala wula min kɔnɔ o ye Bawulen dugu dɔ ye ko Dajɛkuru kabako namu o donni kama kalanden minnu bɛ nin ye Burama Kɔnɛ Bakari Dumuya namu mais olu yɛrɛ tun tɛ ne ka taama ɲɛlɔ donso yi kɔ n jɔrɔla an taala diɲɛ kalanso ye namu an taala Diri ye sama 2 de gosi wuladanin fɛ ne jɔlen ɲɛna kabako sama 1 namu ɲin 1 t'o la ɲin den 1 pe ɲin 2 bɛ min na namu o tola kungano mais ɲinw taara min o tolen donso yi kɔ dɛ ne tiɲɛ namu ne ma yɔrɔ la o tolen donso yi kɔ sama 1 ɲin den 1 pe de tun b'o la wa o de tun fana ye musoman de ye cɛman ye gbɛn 2 o ma se ka bɔ donso yi kɔ o tola yen su kora o kɛla wuladanin fɛ an taalan la buguda dɔ la dugu jɛla sama bilala dafɛ duguw ma a ka ca dugu 40 ye ka na min tola rɔ sogo donsokɛ ko a ko Simbo sogo tɔ 1 nin n tɛna to yen dɛ Bamadani ne ko n k'an tɛ taa so dɔ sɔrɔlen ka ban a ko ayi ko donsoya tɛ kɛ ten mais ale sama ni gosi ko mun kɛla ne ma boli ne ma yɛlɛ yiri la o balila ale rɔ
minti mina o fana kono na to fo de ndo fo nam nga o do ne fana ale alo ko ja ko chorba ne ne kala dati sira to kuma nyede nam dati te sira kuma nya nam ko be na don subaga ochi ni ko la itika mo so ko nyimilembe ko fo das ko sigatola ina sigatola nam parce que ne don so muso le di muso bakro ni ki jo che nya ke kurushi tigi nam ni mama mbo ya soro ko na fe no soro nichi o de kama madane non te sogo tokele ni anya nobo kata dan sogo fogo tige sogo bado kabako fogo na nam sogo se no te ya skei ateya skei awale mi atun na jew ne kabako nam dunso kay dunso yake dunso yake namulo do akambala ngoro ka ko chamange nyen yoli ka jo ka fle kabako ba mandani nam ala masugo kay yefe o donina ka sugo fama yi barkala nam akwante jigi sude me aduje awna na fogo konlen soro yoromi anana sugo soroi ma nyinde ngele min tumbe fana o teintu kabako so en fana chana atise ka busu atise ka kedun fe entu shi kuma kan do bulo yoro la ba madani ni kramo barakate amanno ko skei ko son niche imanye ngan belame kuma kan ni prevude am ne fa ba de binina ne kuma ni prevude o kala ne nyana don so ibulo amina le doni ne ma do karo de namu kele ne nyana niche ko ware Idrissa Sanu bulo abe shula be ala ka ate balina parce que Idrissa Sanu awo nya mangutu me nyaayi nya barake no fana e dans ko mbe ala fo kala barka dali mi Idrissa Sanu mina awna tlegandre dire fe ambe miniti flata sibla kay ala kala rasul amina ya rabbi parce que mbado che kum belebele wallahi fane iye ngonu folay ni ne ko e ka o kutige foli che duma juru sendo ta sisa Idrissa Sanu e ba bla bolo jumenka e dans ko en ko na mo mbe stra dima ene goni tamba yelema ya munu ngai madane mamu manga makle hey frono bla ya munu ngai de turuvo yore mamu ngame donzola ya munu ngai hey manma beli ya munu ngai kasama faga kudo mulula Idrissa Sanu na kudo mulula naga folai mugone kuma Mandana ima mugone ngamejo yoro ima mugone ngamejo hey makare beri ya munu ngejo diri ulile ulala sumana kawafane ngone bo fane ma kayen wa mweno tagala amwale daje kuro tagala simo wale sama je kelenye simo wale sama muso kelenye karabini si sama je kelena kungangele na sama je kelena noko jurufa maru ya mune ngejo sama kelamene na kudumru wasolo hawa buna kudumru lade tugula seru na kudumru la fakana shiribe ka kudumru de amale chen ko tagala kunu ngai kone wale liberata la munu ngai jo Idrissa Sanu ne mula la kiyama sayatana jonon lo munu ngai kile sigi golo ke to samara e mulu dagwa golo kele samara e mulu mali golo kele samara e nere bulu
so sele ta ba yara ku do mulo cho Adumulo la kudu. wa so lon juru fo yara na ku do mulo la Adumulo la kudu. ne wale ba mala ta la ku do mulo re Adumulo la kudu. sayata na jone ndongi ya munu ngai Adumulo la kudu. uta usangare na mu do mulo la de Adumulo la kudu. bareka sigi dangula ku do mulo da usangare Adumulo la kudu. banya koroto zo ba ka ku do mulo Adumulo la kudu. vale kwena na ku do mulo amadu Adumulo la kudu. makari beri te ku do mulo de Adumulo la kudu. sogolu la fla fla kore te mu do mulo da Adumulo la kudu. ne ma wara faga ite ku do mulo Adumulo la kudu. dozo me ma sama kale ite ku do mulo Adumulo la kudu. yele ma iri ya mu nu ngejo Adumulo la kudu. dakwalu faga faga na ku do mulo jo Adumulo la kudu. unyali musa sama woro na ku do mulo Adumulo la kudu. ka dakwe faga ka ku do mulo la Adumulo la kudu. kone wale cheba yoro ku do mulo de Adumulo la kudu. sogolu la yeli na ku do mulo Adumulo la kudu. so sele cheba yoro mu nu ngejo Adumulo la kudu. sayate jono mu nu ngejo Adumulo la kudu. dozo langulo nda ku do mulo Adumulo la kudu. dozo minda sigi faga ite ku do ne Adumulo la kudu. dozo minda wara ba faga ite ku do mulo ke Adumulo la kudu. Drisa sanu nu nu sumala kiyama Adumulo la kudu. saya pana te jono la ya mu nu ngai Adumulo la kudu. dan sɔgɔ ala ka lahara sɔn suma Dirisa Sanu ye parce que a n'an jɛra ko caman ma dankɔrɔba in y'a ye n bɛ se ka maana yɛrɛ bɔ a la parce que n y'a ka tariku caman mɛn Côte d'Ivoire dugukolo kan nka don nataw kɔnɔna la ni ala ye siraw nɔgɔya an n'o baro bɔ n'ala sɔnna karamɔgɔ Fane nam ne yɛrɛ ye n yɛrɛ kɔni don cogo n y'o ɲɛ f'i ye awɔ i y'o ɲɛfɔ n ɲɛna ka n bilasira amba e Fane yɛrɛ waati min ni ngɔnifɔ kanu nana i la e wulila ka se jɔn ma ka yira k'a fɔ ngɔnifɔ ka di ye i b'a fɛ ka tɛmɛ a sira fɛ i dan sɔgɔ ni ko bamadani ne silan wolofa yɛrɛ ma parce que n ye histoire min f'i ɲɛna ngɔniko in daminɛna kungo kɔnɔ balanden bɛɛ t'i fɔ nam an k'an pan dɔ kunna ka tɛmɛ ni awɔ a daminɛna kungo kɔnɔ ka cɛbakɔrɔ min yira n na n filaw de senna hali sini n fa ye n bɛɛ sira nam n ba fɛ n ba ye n bɛɛ sira n ba dɔgɔmuso fɛ daso ani bamanankan girima ye dɛ nam i n'a faamu n y'a faamu o kɔnɔ an b'o de sigi kɔnɔ bi namu ka wuli nam ka karamɔgɔ yɔrɔ sɛgɛrɛ bonya ani karama kɔnɔ madani nam a kuma ka guli ne cɛ nafa tɛ yɛrɛ fɔ la don n'a nataw la nam dɔɔni don nam siga t'a la ne wulila ka n karamɔgɔ sɛgɛrɛ a barika a ye laada fɔ n ye an fana y'a k'a cogo rɔ an fana b'o débrouiller la bi a barika la ala n'a barika la barika an b'a e yɛrɛ selen yɔrɔ ma e kɛra cogo di nisɔndiya jumɛn nana e la bamadani ne selen yɔrɔ ma ne y'a su fila jalen kɛ n ma sunɔgɔ dɛ ski ne cɛ i tulo fɛn min dununkan nɔ Simbo nam n'a nana fɔ k'e yɛrɛ kɛlen ka so furamɔgɔ ye ski i bɛ da ala la i bɛ tila ka tigɛ ala rɔ ka tila ka da ala la ne cɛ ne cɛ a ɲagali bonyana a saba bonyana o kɛla ten a barika la saranyɔrɔ yɛrɛ ale yɛrɛ kɛra cogo di b'a yɔrɔ a kelen k'e a yiri sɔn kɛlen ka ne ye a nisɔndiyala a ɲagalila a barika la a ye n kunbɛn bonya ani karama kɔnɔ hali sini nam n b'o minɛn kɔnɔ walahi nam a barika la awɔ karamɔgɔ Fane i b'a dɔn bi tariku a ka gɛlɛ dɔɔni awɔ aw ye chance sɔrɔ hali n'aw tɛ fɔlɔ donso ngɔnifɔlaw ye aw n'u ka so ɲɔgɔn na kojugu mais aw ɲɛ bɛ ngɔnifɔ bɛ ka taa bolo min kan sini ma sini kɛnɛ ma yala ngɔnifɔ bɛna bila bolo jumɛn kan e yɛrɛ b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ bamadani yanni n ka o jalatigɛ o karamɔgɔ kuma ye o ye karamɔgɔ kuma ye a bɛna laban min ma nam o ye karamɔgɔ kuma ye olu de b'a laban dɔn mais an bɛ a kɔnɔ bi i ka yeta cogo min na ne ka yeta la taabolo falenna bamadani nam i b'o kɔrɔ dɔn wa ɲininkali kɛlɛ taabolo fali tɛ dɔ wɛrɛ ye e ma da ni ekɔli karamɔgɔ ye
karamɔgɔ min ye e kalan o tɛ o fa tɛ bigi san sɔngɔ dɔn o ba tɛ bigi san sɔngɔ dɔn o yɛrɛ tɛ bigi san sɔngɔ dɔn e ni nin débrouiller ka kelen kelen tɔmɔ mɛtiriw kɔ sisan kini sigi e dɔnbele mɔgɔw fana kana kalan mina e fɛ est ce que i bɛ kalan don da lɔ mɔgɔ tɛ ɲɛ dɔn ko mina i tɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ dɛ ɲɛ de bɛ dɔn ka sɔrɔ k'a sɔrɔ ne ma ɲɛ dɔn i tɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ dɛ donc o de o kuma foroba kan an caman fana ye nkɔni fɔla bi an bolo ma don dɛ ni dun bolo ma don ko min na n'i ma don tu min kɔrɔ i t'a dugumala la parce que n'i donna tu kɔrɔ nin ka ɲi nin man ɲi i karamɔgɔ de b'o f'i ye siɲɛkan de bɛ k'i ye nka n'e ma don tu kɔrɔ n kan ka di n bolo bɛ se dɔ fɔ wajibi e na sira bila a laban kɔni karamɔgɔ dɔ b'o dɔn siga t'o la barikala karamɔgɔ Fane an tɛmɛnen kɔ o kɔfɛ an bɛ segin ka na yɔrɔ min o ye wula kɔnɔna ngɔni fɔ wula kɔnɔ ngɔni min bɛ fɔ ye ani duguba kɔnɔ est ce que a ngɔnisenw ye kelen wa n'a tɛ kelen mun kɔsɔn e dansogo a tɛ kelen ye mun kɔsɔn ka sabu min na wula kɔnɔna mɔgɔw tola u danbe kɔ olu tola donsoya kɔ u tolu fa kɔ ka t'u bema kɔ an caman bɛ yen bi n'an nana duguba kɔnɔ an bɛ ɲina ko an bɔlen yɔrɔ dɔn ka na yɔrɔ dɔn o de y'a kɛla kabako i ye kan dɔ fɔla duguba kɔnɔ yan i minnu fɔ wula kɔnɔ bamanan a i n'a lɔ k'i ye kuma dɔ fɔ karisa mɔgɔ t'i ladi nka e mana b'a fɔ la i n'a dɔn k'i ye fɛn dɔ fɔ nka i b'o fɔ duguba kɔnɔ siɲɛ 100 kara t'i la nɛri t'i la i dansogo ni ko karamɔgɔ Fane nin tɛ tariku la nin tɛ sɛbɛn na i karamɔgɔ kɛ kumakan don a ko don dɔ an b'a mɛn a da ngɔniw la k'o y'a sɔrɔ i bɛ mayan fan fɛ Côte d'Ivoire kɛlɛ min kɛra kɔsa in na waati jan yɛrɛ tɛ u bɛ ka cɛw kunci k'u da fara kelen kelen waati min ni a bɛ ka surunya i la i ye nɛgɛjuru dɔ ci a ma miniti 15 a donna aw fɛ yala nin kuma in tiɲɛ b'a la wa ni tiɲɛ b'a la a kɛra cogo di bamanan hali bi an bɛ ala tando madani tan de mɔgɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ala ye fɛn dɔ nɔgɔya ne ye ala ma kɔrɔtɔba nɔgɔya ne ye parce que kɔrɔtɔba o bɛ na ni nata ye nata mana wara i bɛ kɛ natabaden ye natabadenya a tɛ mɔgɔ faga la mais a bɛ fiɲɛ bila hɔrɔnya la bon ni kalo ye fana i bɛ kɛ nkalontigɛla kabako i y'a faamu Korowari a kɛlɛ ne n'a ye ka dɔ lɔrɔ ka mina nɔri ka taa bila fɔ sud la fɛn min kɛla rɔ ne bɛ se ka caman baro bɔ ni tiɲɛ i tun ye Surasi de ye n tɛ Surasi ye ngɔnifɔla n tɛ Surasi ye n tun tɛ donso ye ngɔnifɔla mais kɛnɛ min fɔ kan nin o don ngɔni tɛ se ka fɔ ye ngɔni juru dɔ de tun bɛ yen o ye nɛgɛdenkisɛ le di nɛgɛkisɛ de tun ye ngɔni juru o le tɛrɛ ngɔni ye kabako mais ne tɛrɛ cɛ i kɔ dɛ ne ma kɛ cɛ de madani i bɛ san 10 kɛ ni mɔgɔ dɔ ye i t'a lɔn bɛɛ n'a lamɔ cogo don min fɔ kan nin i y'a baro bɔ an mɛri diɲɛ la a kɛra dɛ madani n tɛ nkalon da n karamɔgɔ la o maloya bɛ ne la a kun de Bamakɔkaw k'a mɛn i yɛrɛ da ni diɲɛ ma anw de mɔgɔ 31 de minɛ la kuru dɔ de bɛ ma kaskal maa dɔnbagaw b'a lɔ diɲɛ tolo bɛ n kan na fɔlɔ mɔgɔw bɛ jɔ min siri sanfɛ o dɔ bɛ kaskal in yɔrɔ la hali sini maa le kuru de kɛlen ka maa lamini ni donna ma maa dɔnbagaw b'o dɔn kaskal kuru nin na jugulamɔgɔw de y'anw lamini mɔgɔ 31 kabako u y'u ka kɛtaw kɛ k'u ka kɛtaw kɛ
mɔgɔ min bɛ ne ni o kɛcogo ni cɛ mɔgɔ 3 skei o y'a sɔrɔ ne karamɔgɔ fana n'o ye Saranden skei Bamala Toro Filikɔrɔ mɔden naamu Lamini den ani Saranwulen den kabako ani tun bɛ nin dɔgɔkɛ a ye fɛn dɔ kalifa ne la ne yɛrɛ tɛ k'a ye sɛbɛnnanfɛn ye skei cɛkun bere don bere dɔw bɛ kɛ donsow tɛgɛ la naamu a y'a kalifa ne ma a ko a lon bɛ se dɛ wa ne yɛrɛ tun to n dalen karamɔgɔ la mais a kɔni bɛ n bolo o don ne y'a baara fɔlɔ fɛn bɛɛ n'a tile naamu siga t'a la a kɛɲɛnaba dɔw bɛ yen ne y'a dan tulo la a ye na minɛ portable tɛ dɛ wa jugu ninnu ma ne ye a kɛtɔ skei ne ye min fɔ a ye n b'a ka dugawu kɛ n ye ne watɔ kiyama naamu a ko Fanɛ naamu ko mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn tɛ kelen ko ne b'a wololen toro la ko ma kɔnɔ kabako a ma miniti 15 dafa ne karamɔgɔ de nana ne tɛgɛ de minɛ wa o mɔgɔ minnu tun bɛ o ko la Bamadani a si ma bɔ dɛ skei o kɛla cogo dɔ la tabarikala donso yi kɔ tabarikala a ye ne bɔ o bɔcogo la o de kosɔn naamu n bɛ saya kɔrɔ dɔn Bamadani k'a kɔ bila n bɛ saya kɔrɔ dɔn k'a janfa ala sago i sago hali k'a dan nin dɔrɔn ma Fani mankan tɛ parce que an b'a mɛn tariku la an b'a mɛn ngɔni bara kɔnɔ ka seereya mana fana mɛn i da a fana a bɛ mɔgɔ ninkun lafiya anw yɛrɛ de y'a ye Fani yɛrɛ bɛ k'a fɔ a da la a kɛra tan diɲɛ ye baroso ye karamɔgɔ Fani o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ segin ka na aw ka ngɔni yɛrɛ ma ngɔni juru 6 min ni a filɛ nin bolo nin Fani a yɔrɔnin fitinin dɔ bɛ yen dɔrɔn an bɛ baro k'o dɔrɔn de kan sinon a yɔrɔ bɛrɛ tɛ o ye golo min b'a sanfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn mun golo suguya de don i dansɔgɔ naamu golo min don kungosogo golo don ba golo tɛ saga golo tɛ donsokɛ de bɛ taa kungo kɔnɔ golo min bɛ ngɔni da la n'i ma fɛn don a bɛ taa ni tigɛ i b'a sogo kɛ k'i dɛmɛya ni la hinɛ k'a golo ta k'a biri ngɔni da la dansɔgɔ siga t'a la i dansɔgɔ ne ko mais faga wagati t'a la laada fana t'a la ayi a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten a y'a faga tuma o tuma wala laada foyi t'a la a bɛ da ka ten laada foyi t'a la a barika la ka diɲɛma la tulon n'a ye a barika la o fana ye ko dɔ ye tuguni Fani n bɛ jurusen kelen wɛrɛ di i yɛrɛ ma jurusen min n'a ka di i yɛrɛ dusukolo ye i k'o ta ka Muso TV kanubaw k'an bɛɛ lajɛlen k'a na nisɔndiya n'a ye i dansɔgɔ ni ko ni ka kɛnɛ baro masuma ya mɔgɔ na to i dɔnko la kelen labanɛ diɲɛ la i tɛ baro masuma ya tɛ milini wula sisan ne fɔ kɔnɔ ma ye sabali la mɔgɔ na to i dɔnko rɔ dɛ kɔrɔwari fɔ kana le ni wula ya mana bɛ to lɔnko la kelen a tigiya bolo mɔgɔ lunga ni wura ya ba mɔgɔ bɛ to lɔngo la dɛ wasala kosi kɔnɔ le baro ma suma ya mɔgɔ na to i lɔngo la kelen cɛbɛnɔ kolon la diɲɛ le baro ye mɔgɔ bɛ to i lɔngo la kelen abule siri bɛ lɛɲini wura ya mɔgɔ na to i lɔngo la dɛ seru kuna rele ni wula ya mɔgɔ bɛ to i dɔnko la dɛ ibaraka karata muri sabali dɛ mɔgɔ na to i dɔnko la dɛ temiliya salifu ngini tɔgɔ ma mɔgɔ na to i dɔnko la kelen mana kɛ somaya la ni mi sabari ya mɔgɔ bɛ to i lɔnko la gansan mali kɔnɔ karata mori lunga ya sabali dɛ mɔgɔ bɛ to i dɔnko rɔ dɛ
mɔgɔ maru tɛ juru ma deli ya mɔgɔ na to i dɔnko la kelen saya fana tɛ jɔ n'o la diri ni dogo ma mɔgɔ na to i dɔnko la kelen cɛba yɛrɛ dɔ ko mama ɲininka mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kelen tɛnɛma ni dogo ma tɛnɛma mugu la kelen mɔgɔ na to i dɔnko la kelen wasolo cɛ ni miiri la cɛ ni dogo ma mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kelen o kalan ne tɛ baro ma sumaya dɔ bɛ to a dɔnko la kwansan dɛ ne wala cɛ kɔ taga la ɲini o la mɔgɔ na to i dɔnko la kelen a bɛ yan jara le ɲini o la ya mɔgɔ na to i dɔnko la miiri la tigi fɔla la saya tɛ jɔ no mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kwansan dɛ tɛbili bɛrɛ kɛ jama ya mɔgɔ ye mi sabali dɛ mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kwansan tigi ya bulon kanu ba sale boyi ni dɔgɔma mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kelen k'a bɔ Abidjan tɛbili kanu na ɲini la mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kelen madame mɔgɔ jigi mɔgɔ ɲɔgɔn ye u jɛɲama ye mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kelen dawulu tigilu bira dɔgɔya dɛ mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kwansan pati dɛmɛ dawuda yadra kɔnɔ ne wula ya mɔgɔ bɛ to i dɔnko rɔ dɛ dɔnkɛnɛ b'a jɔsi ɲɔgɔn ma bɛn ne da kan mɔgɔ na to i dɔnko la dɛ Jerusalem kɔni na ko barika mɔgɔ bɛ to i dɔnko la k'i sabali dɛ a bɛri siribele ni wura ni su mana ma to a dɔnko yɔrɔ si bajana fila ni sinɛ le ni wula la ya ma mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kɔnsan Lamusa Traore tɛ baro ma sɔn ya mɔgɔ na to i dɔnko la kɔnsan dɛ sabali bugu dugutigi le la musa ɲininka mɔgɔ na to i dɔnko la dɛ a jina mamari le ɲini wula la ya mɔgɔ bɛ to i dɔnko la nimi sabali dɛ kɔnɔya tɛ sɔn ka jugu sa ko ma ye bara rɔ mɔgɔ bɛ to i dɔnko rɔ kwansan dɛ sinɛma tɛ ka kɔba le ɲini wula la ya ma mɔgɔ bɛ to i dɔnko la kwansan nɛgɛ kɔsi kɔnɔ le yɔrɔ ma ɲininka mɔgɔ bɛ to i dɔnko munugula juru fɔ bulo le baro ma sumaya mɔgɔ bɛ to i dɔnko la dɛ kolokani mɔri fɔ a tɛ baro ma sumaya mɔgɔ bɛ to i dɔnko la dɛ Abidjan kɔsi kɔnɔ ka kɔma ye bara rɔ fanɛ cɛba yɔrɔ dɔ jina ma ɲininka ma dɔɔni ni wula mɔgɔ na to i dɔnko la dan sɔgɔ hali bi an bɛ kɔnɔ fo ni ka waleɲuman dɔn n'o ye Abidjankaw ka kusi kɔnɔ ye Burama Fani ale de bɛ anw fɛ yan Muso TV Jabaranin sanfɛ ni ka kanubaw ni ka aw latulon an bɛ ka gɛrɛ dɔɔni dɔɔni fazi labanw na Burama Fani n bɛ gɛrɛ i la n b'i ɲininka parce que wagati bɛ ka koron i dansɔgɔ o kɔnɔna la ka i ɲininka n'a sɔrɔ Ala ye nanzara kalan Ala y'a nɔgɔya ye walima i ka dɔn arabu kalan walima i ka kalan danna ngɔni kalan in ma ka diɲɛ ma bɔ fili la nam bamanan i dansɔgɔ i ni ko namba an bɛ Ala fo k'an fa ni n ba fo k'an karamɔgɔ fo toujours ka waleɲuman dɔn barika barika bamanan Ala ma ne garijɛgɛ don tubabu kalan na ma ne yɛrɛ wolo ne fa tun ye bamanan ye dɛ namu nka a ye ne bila fɛn min na o ye morikalan ye ne ci n ye dɔɔnin kɛ o rɔ sabu namu ka taa bisimilayi ka na bila suratul bakara n y'o kalan k'a jigi namu siɲɛ 3 ski ne kuranna jigi siɲɛ 3 namu kitabu dɔ bɛ yen ko mukadamatu n y'o kalan namu kuranna jigi kɔfɛ n tilal'o la namu ka irisala samuradani ski
nye risala kala namu ka zaburu kala dakan wulila o de ko ni ci idan sogo namu karamɔgɔ Fane an bɔlen kalan kɔnɔna la n bɛ fɛ k'a dɔn ni Ala ye farikolo jagabɔ a ka kɛ bolokurunafili ye walima a ka kɛ sennafili walima a ka kɛ balontan ye ni Ala sera k'i garijɛgɛ o la i ka bɔ kɔnɔna la n'i sera k'o dɔ kɛ bamanani namu idan sogo ne ko nba Ala ma balontan nɔgɔya mais bolokuru kɔni na n ye dɔɔnin kɛ yɔrɔ namu ne ka mɛtiri fɔlɔ tɔgɔ tun ye Tyson Danso skate Mali la wa Abidjan namu kala Korowari jamana kan Danso n ye san dama kɛ n'o ye ka daminɛ Wadoliyo namu Taekwondo kabako n ye dɔɔnin k'o la abarika ka an bɛ tɛmɛ o kan namu Fane parce que fɛn dɔ don a ma nɔgɔ dɛ ni a fɔra a bolo bɛ kurulafili la a bɛ dɔ dɔ la n'a fɔra kɔnba wula an dɔw n'a métier k'u bɛ ten f'a ka farafasiya ka ɲɔgɔn faamu karamɔgɔ Fane artisiya kɔnɔna na fana bɛɛ ka so ye i ka don studio kɔnɔ ka album bɔ n bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ Ala sera ka garijɛgɛ d'i ma ka album dɔ bɔ i dan sogo namu Ala y'o garijɛgɛ dɔ di yan n ye studio 2 kɛ Ala ni karamɔgɔw barika abarika Fane n bɛ fɛ k'a dɔn fana i ka artisiya kɔnɔna la ni Ala sera ka nɔgɔya k'i ye ka yala Mali kɔnɔ farafinna kɔnɔ walima farajɛla kɔnɔ n'Ala sera ka sira d'i ma o la i dan sogo ni ko ma se ka Ala ma farajɛla taga sira di yan fɔ nka farafinna kɔnɔ n ye dɔɔnin taama karamɔgɔ kɔ i dan sogo abarika karamɔgɔ Fane o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye furu kɛ ni Ala ye denw nɔgɔya i ye cɛ ani muso i dan sogo bamadani Ala ye furu nɔgɔya ye bi den 4 bɛ n bolo abarika la karamɔgɔ Fane o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn fana i ye ngɔnifɔla ye Ala y'i yɛrɛ ka artisiba ye don min tɔgɔ ye ko bi yala i sera ka sini ɲɛsigi dilan sini ɲɛsigi ye jumɛn ye ka ngɔnifɔlaw dilan i fana kɔfɛ n'o bɛ k'i kɔ ye diɲɛ don ale fana ka se ka diɲɛ maa latulon kɛ n'i hakili tor'o la karamɔgɔ Madani n hakili t'o la abarika la mun ye Bakari ni Buran ye olu labilala Danso Ala barika la ni karamɔgɔw barika u bɛ dɔ k'olu yɛrɛ abarika la karamɔgɔw tɛmɛlen kɔfɛ artisiya kɔnɔna la don dɔw bɛ kɛ a bɛ gɛlɛya adamaden ma kosɛbɛ fo a bɛ komi i k'a dɔn a bɛ diɲɛ nege b'i la yala i miiri b'o souvenir dɔ la n'i bɛ se k'o dɔ d'an ma hali n'a kɛra kelen ye o la namu ka tagara dugu dɔ bɛ yen ni bɔla Tɛngɛrɛla fɛ k'i bɛ taa Korogo yanfan fɛ Danso Sɛnɛfɔ dugu don u y'an wele donso konsi la a don n ye n karamɔgɔ wele k'an sara a la i m'a mɛn i bɛ n kɔni fɔ ka don dugu kɔnɔ dikuru y'anw labɛn bamanan ne ka gɛlɛya dɔ k'a lɔ ko ja donso kɔni fɔ a ka gɛlɛya ka jugu o kɛlaw dɔn dikuru de y'anw labɛn nka alihamudulilayi Ala ni saranden barika fɔlikɛla dikuru de y'anw na bɛɛ fo fana gɛlɛyala kosɛbɛ mais alihamudulilayi Ala y'an ɲuman bɔ o kɔnɔ n y'o o gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ sinon n ma gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bon Fane a kɛra cogo cogo i ka ca kɔnɔna fana i bɛ souvenir dumanba dɔ sɔrɔ souvenir min adamadenya yɛrɛ kɔnɔ i ɲinɛ man d'a kɔ n'a sɔrɔ i miirina b'a kelen na dɔrɔn a mana kɛ sira o sira fɛ i miirina bɛ min na dan sogo ni ko i da so o tɛ yɔrɔ janna ko ye o ye an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ furukɛ n'an kanukɛ namu n'o ye Basiriki ni Hawa den ye Fakana Sidibe bamanani ne y'a Fakana sɔrɔ n karamɔgɔ de fɛ parce que temps bɛ gɛlɛya mais ni panko fana la mɔgɔw t'a faamu ne y'a sɔrɔ n karamɔgɔ de fɛ mais depuis don min na a y'an ɲɛ kɛ kelen ye bamanani don min Fakana bɛ Isuzu Tropɛ tile ta k'a di ne ma n tɛ ɲinɛ a kɔ a ma di a ko n ye nkɔni fɔ a ye a ma di a ko an ye denwuli kɛ a y'a di a danbe kama a ka cɛkɔrɔba jansa kama o don ne bi cɛ n ma tigɛ a la i dan sogo ni ko o tɛ bɔ n kɔnɔ namu karamɔgɔ Fane waati kɔni ale korona an bolo n bɛna dugawu laban d'i ma ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye ka dugawu kɛ kalandenw ye ka dugawu kɛ donsow ye ka tila ka dugawu kɛ Maliba min ni an b'a kɔnɔ ani diɲɛ bɛ banakisɛ min bolo bi
donc i b'a bɛɛ kɛ en gros ye ka duwawu belebele ta k'a ɲɛsin an bɛɛ ma merci e dansɔgɔni ko karamɔgɔ Abulaye Sidibe e bonya yɔrɔ an bɛ Ala fo an dani Ala in de ka bon k'an fa n'an b'a fo an nana karamɔgɔ min ka yamaruya kɔnɔ ka foli d'a ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi Ala ka jamana ɲasuma Ala ka diɲɛ ɲasuma Ala kana an dɛsɛ an dayirimɛw la an ka jɛkulu Ala k'a banba n bɛ tila ka foli di Tɛmɛlina ka jama ma Jigiyabulon k'u fo badabada foli k'a to u ye jɛkulu bɛɛ an bolo an bɛɛ de donna kelen bɔda kelen halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka teleso yɛrɛ baara ɲɛmɔgɔw a ko kun n'a ko kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dantɛ Madani yɛrɛ ka foli la Ala sago i sago ni mana don min na o ka yafa n ma kalandenya di an b'a Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna farajɛla i b'a dɔn an tulo garizigɛ tun kɛra Fane a n'a ɲɛ garizigɛ Umaru Fane denkɛ ka bɔ Côte d'Ivoire dugukolo kan n'o ye Saran Yɔrɔ Sidibe ale ka kalanden Yɔrɔ ye baro min don a da k'a kana di diɲɛmaa ma Yɔrɔ ye hakilina min d'a ma k'a ka n'o hakilina di diɲɛmaa ma a nana ka n'o de di ko n'a kɛra filifɛn ye walima n'a ɲinana min kɔ a kɔ sira fɛ a b'o yafa ɲini diɲɛmaa fɛ o tuma an bɛ Fane yɛrɛ fo a ka ciden ɲumanya la k'a barikada ka duwawu k'a ye ka tila ka duwawu ɲin'a fɛ jɛɲɔgɔn siraw ni teri siraw ni balima siraw minnu nana ka na an bilasira n'o ye Jigiyabulon jɛkulu ye i k'a dɔn ani Arakamali cɛdenw ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Abulaye yɛrɛ sɛgɛnbali ɲinanbali k'aw ta ka diɲɛ bɛɛ yaala ni aw ye an b'a yɛrɛ fo k'a barikada ka tila ka yafa ɲini aw bɛɛ fɛ sabula n ye bɛɛ pini bi o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ duwawu min bɛ ne bolo kalanden duwawu don n bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw n bɛ duwawu k'u ye jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ka duwawu k'u ye jamana dɔnni dungew ka duwawu k'u ye ko Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma k'u miiri Mali la u k'a to Mali ka sabati Mali kalifalen don Mali ɲɛmɔgɔw de la Mali kalifalen don Mali ɲɛmɔgɔw de la Mali bɛ basigi cogo cogo malidenw bɛ ji min cogo cogo malidenw bɛ dumuni kɛ cogo cogo ko jamana tigiw k'u hakili to a la k'an bɛɛ kalifa b'u la masa in y'an ka kalifa minɛ wa anw yɛrɛ dɛsɛra ka kalifa minɛ k'a da daruya jumɛn kan donc an bɛ masa in fo k'a barikada ka tila ka an yɛrɛkun fo ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi an yɛrɛkun ma tɔɔrɔ ma donc donsobaw an b'u fo k'a fɔ k'an tun nan'u ka ci min na se su in na o de tun ye nin ye k'a di Mali n'a lamini bɛɛ ma aw da sɔgɔni ko merci